Sidi pour appeler passer au cours de pas les gars en obligation. Ah ouais. Pas le sport de masse profondo euro. Ouais bro, souvent ma c'est qu'on a fait là donc am taka bangoni plateau là donc on va faire kobo maga jaguraga donc am saka fa première édition en match kon donc avini ga c'est konjora déjà kaba donc bay ka fo quart de finale lu damna na kunu match fla karola FC magazine donc aller sebara sur plateau ka nani ani fla donc on fait ça match fla na FC Naza de aleni FC Koloni point de on FC Koloni sebara sur saba ani fla donc match to bi continuer na la sona bi wati follow la no 16 boutique da ale FC Sonk ale bo bismillah o ko fe flagrant donc ale ni FC Naza olu be ɲɔgɔn sɔrɔ coach Lamine Kulubali a kunnafoni dama ni wagati kɔnɔ la k'a fɔ ko association an ka bɛ maya la jangalabugu mɔgɔw donc u ka jaabi a ma na an bɛ se k'a fɔ ka demi-finale match kɔni o match de tun bɛ sen na donc Mamuna Kulubali ni wagati kɔnɔ la donc a bɛ se ka kunnafoni dama o tun tɛ dɔwɛrɛ kunu match min kan ka yen nɔ o ye demi-finale fɔlɔ AS Police donc ale tun bɛ FC Buare ale tun b'o bisimila bi dimanche la sa match kelen bɛ o tɛ dɔwɛrɛ PSR donc ale bɛ FC Yuba A ale b'o bisimila jaabi mana bɔ a ko kɔnɔna la an b'o di mɔgɔ ma ladira kɔnɔ. Alors an bɛ tu fan fɛ halisa an bɛ taa Sotiba mun ye Salimalien bi sɔgɔmada na u ka assemblée générale tun bɛ yen assemblée ninnu tun ye tɔgɔsɛbɛw wele n'u ka président commission transitoire n'o ye Mamadu Samake Sam Jama donc a tun ye tɔgɔsɛbɛw wele. Anw ni Semasi bɔ sen na Semasi bɛ Sotiba la. An ka taa Sotiba d'accord donc mun ye tɔgɔsɛbɛw wele tɔgɔsɛbɛw wele a taara bureau commission transitoire sigi sen kan donc i tun bɛ kɛnɛ kan a ko kɛra cogo di Bali. Ouais Ibrahim bɛ kɛnɛ kan jama bɔra kosɛbɛ komi sarisu yɛrɛ b'a laɲini cogo min na donc Mamadu Samake Sam Jama ko n'a ka bureau composé k'a yira k'a fɔ a bɛna mɔgɔ minnu ta poste la bolo a bɛna poste kɛ fila ye parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka baara kɛ tɛ ka taa sɔrɔ darunɔ bɛ se ka na ko wɛrɛ bɛ se ka na minnu to yen Mamadu Samake a ye discours kalan ka dagura damada min fɔ an ko la an bɛ taa Amérique fan fɛ sinon an bɛ segin ka na d'ici là. D'essayer de diriger un comité transitoire qui va essayer de mettre un peu vraiment de l'ordre aussi bien dans les structures, dans l'organisation du club afin que nous puissions atteindre les résultats que nous souhaitons. Une partie de ce travail qui m'a été confié consiste à mettre en place un bureau du comité de transition. La dernière fois, avant de vous donner le nom des gens que je souhaiterais qu'ils m'accompagnent dans cette mission, je me dois de vous donner quelques explications. Mes explications, ce n'est pas pour vous dire j'ai pris un tel, j'ai pas pris un tel, pourquoi j'ai pris un tel. Je peux le faire, mais ce n'est pas le lieu. Vous m'avez accordé votre confiance. Le minimum, c'est de me permettre moi aussi d'accorder ma confiance à des gens avec lesquels je veux travailler. Ça, c'est le minimum. Mais je voudrais être juste. Je voudrais être vrai avec vous. Je souhaiterais que cette période que nous allons vivre ensemble se passe dans la franchise, la sincérité, la vérité. Je ne vous mentirai jamais. Ce qui peut se faire, on va dire, on va le faire. C'est pas moi. Après concertation avec mon bureau, si on vous dit on va le faire, on va le faire. Mais ce qu'on ne peut pas faire, on ne vous dira jamais qu'on va faire quelque chose qu'on ne pourra pas faire. On ne vous le dira jamais pour vous faire plaisir. Je voudrais d'abord dire, nous allons travailler. Si Dieu le veut, et sous sa protection, nous allons consacrer nos efforts à travailler pour le stade. ani supporter mun na tunu ndege abada a nana mun kama bara kama a ye bureau mɔgɔ minnu ta kosɛbɛ donc a danga ninnu de la ani ninnu de bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ
donc a poste kɔni doublé dɔwɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ kelen fanga ka dɔgɔ ko la ko fɛnɛ ka ca ko ka ca ni dɔ te dɔ be dɔ se dɔ be awɔ donc a y'a dabɔ de kama kosɛbɛ pour que u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ko fɛn fɛn bɛ se ka kɛ n'u se ye mun ye u b'a kɛ u bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna mun fɛnɛ tɛ se ka kɛ u b'a fɔ dɛ u b'a fɔ supporters ɲɛna mɔgɔw ye danaya d'ale kan ale fɛnɛ danaya da maa minnu kan a y'olu de ta n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bureau bɛ bali bolo kosɛbɛ ouais bro comme a bɛ ordre la cogo min na bere mɔgɔ fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ o ye président d'honneur et de comité transitoire o tɛ dɔwɛrɛ ye Yakuba Tomini Jakite président ba yɛrɛ o ye Mamadu Samake Samu Jama Yakuba Tomini Jakite o de ye président d'honneur ye ale ye président d'honneur ye donc président ba o ye Mamadu Samake n'o b'a wele ko Samu Jama o Samu Jama yɛrɛ président délégué Ousmane Bagayogo di kɛlɛ n teri don mais n teri min don n'a ye wari di ma i b'a bila i kɔrɔ ji la k'i ko n'ala sɔnna a bɛna jɔyɔrɔ lase vice président de la charge communication des finances marketing to dɔwɛrɛ Siri Moribo Job ale ni Siri Moribo Job awɔ ale ni Boubacar Kamara an t'olu dɔn fɔlɔ ok vice président de chargé la réforme de gouvernement Toubaye Kone ale ni Mamadou Diallo Mamadou Diallo bɛ vice président chargé de la réforme et du suivi du gouvernement de la gouvernance Toubaye Kone Mamadou parce que a fɔ n'a ye mɔgɔ ta bɛ dɔ bila o yɔrɔ la pour que ka se k'o fɛn vice président de chargé patrimoine et formation colonel Mamadou Mahaman Santao bɛ yen ale ni Serutal Santao Fumara dɛ Serutal o b'o poste la vice président chargé du patrimoine des infrastructures kosɛbɛ et des infrastructures colonel Mamadou Santao et Serutal d'accord ni ɲana vraiment donc n'an bɔra san bura an bɛna Santao donc a ko ye kɛnɛ o fana caman bɛ kɛnɛ kan président section football section football Agiba Mordaf Umar Bukai Moïse Katumbi a seginna ka na il a signé son retour Moïse Katumbi président section football Agiba Mordaf kosɛbɛ ayiwa section président de section football section de basketball président section de basketball Moussaf Touré awɔ ale ni Kasim Ɲangadu Mustafa Touré et Kasim Ɲangadu ale bɛ yen ayiwa président de section athlétisme et boxe Suleiman Jabate et Drissa Kouyaté ayiwa président de Suleiman Jabate mais Kori dɔgɔtɔrɔ ka président secrétaire ka président dɛ Suleiman Jabate a tɛ kɔni Madara n'ale don ara kɔni tɛ kɛnɛ kan a bɛ se ka kɛ deuxième ayiwa président football féminin Aïssata Kinto awɔ Aïssata Kinto président football féminin Aïssata Kinto o yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale fana tun bɛ kɛnɛ kan donc n'an bɔra sisan an bɛna président commission de communication et média Basir Diop fo ka taa se Mohamed Soumaré président commission communication et média Bishir Diop ale bɛ hakila i b'a dɔn n b'a dɔn min Bishir dɔn Mohamed Soumaré n b'a fɛ dɔn baara kɛ aéroport la n b'a dɔn ale tun bɛ sɛbɛnni kɛ Bama Sport kɔnɔ kuma jan tɛmɛnen n b'a dɔn voilà ayiwa an ka taa président commission de organisation de Sori Badji ni Suleiman Traoré ka taa se Mamadou Gawusu Nimaga effectivement président commission d'organisation Sori Badjan Suleiman Traoré Mahamadou Gawusu donc ani n'an bɔra sisan an bɛna président i jɔ dɛ Gawusu Magasuba c'est Gawusu Magasuba Sori Badjan Suleiman Traoré Mamadou Gawusu Magasuba représentant du bureau central des supporters Gawusu Magasuba ale supporter bɛ baara ɲɔgɔn fɛ olu supporter bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que fɛn kana y'a ko la cogoya min na nin wagati kɔnɔna la donc n'an bɔra sisan an bɛna président commission médicale maître Jume Kulubali docteur Jume Kulubali Lamine Soumaré fo ka taa se Yakuba Jara o Lamine Soumaré ni o ye Mohamed Soumaré dɔgɔkɛ de awɔ président commission médicale docteur Jume Kulubali Lamine Soumaré ani Yakuba Jara ayiwa président commission finance et marketing Kimbiri Demba Diallo effectivement ale ni Modi Kulubali ale ni Sine Jabate
Sine Dambélé. Dambélé, Sine Dambélé. Ante Sine do Dakimbili do sono Modi Koulibaly. Alekay. Trésorier général Ibrahima Diaby. Directeur de l'académie de football de formation Salmalin Boubacar Dagamaïsa. Ouais, il faut nous faire un allez be académie qu'on a débat créer là. Côté ça côté kabe sans chamamba. Abe amena doni. Secrétaire général Mohamed Diané. Diané. Allez ligue des vice-président. Diané grâce général. Ah ouais. Allez ligue des vice-président. Diané fana be amena re. Secrétaire adjoint Lassine Diara. O Diané ka commetteur fokata se Drissa Maïgama. Ouais, Drissa ali comptable. Comptable Drissa Maïga. Président de la Drissa conseil du président. Conseil no yana se en place mo ko nyana bo Drissa magay fanga jugoro comptable Drissa Maïga. Autrement de ça conseil du président Borola. Non, conseil du président. Ouais, le conseil du président. Conseil du président. Idrissa Ali alibe chargé des administrations et des réformes. Akuma do raga bura ka fo o me chega biro la o re mo chega vice-président. Mais ko yana o ni chega baraga no fa soro ali no fa baraga no fa do bisingana pour kana crève ko baraga chon. Donc a to flani président mun conseil mun be gasu Paris finance o bale bolo fota se Mohamed Seba Soumano donc le bebna jega l'espoir de président ko ba Abidjan 100 awa ko be fota se Djibril Traoré commission média aleni Ibrahima Diouf délégué de la relation politique fota se Ousmane Toumane Dougouré ale be marketing donc be brani lycée damaro commissaire compte ka punche Abdoulaye Sempara awo Abdoulaye Sempara d'accord ni Salmalin samjama donc ay mun fo di pour ka se ka c'est ça ku Nyeshi Barama awre fo ça ka Joruta sigata la de Joruta un club c'est les ce sont les joueurs transfert to mandable ke kura atara clé joli bien le 28 idée atime clé ça ba nani gable de donc ala je suna wa do joueur chama chama me yan chama kula fana soro donol chama ga binga ko no dona binga fana